Bamako lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan ka bela jele fo ko walimando wajibati ka do biye ndene do akun damine wajibati ka do duba kono ma kamana gwan e ka do ani kon nafli o de bi bela jele la ndene dugu ma je sabula tlefla baratike wajibati ka do tarote na rote ndene ndo abika ambenyana e ni adabole bi kwani e ka do minye soroyi minye wuli ka jo ani kokorowe o bi damine ndene ngandene do nywana ngomante duguba kono wajibati sabula wuli ka joni cesuru ya jira bele jele de bi yere nyini bele jele fare fale bita barakaro la aminu nye makulu ngulo ne unye aminu bita nyini wajibati te nya sura fuila sebenikela wajibati ka do ulu koni bishi ka sebenike ni dugumaje on jigi bi daminga nunu nye mi zebe muni mundo wajibati ka do na on fana yo nya sura ikado hakli bisigi Bamako alamini duba kono ma wajibati ka don anga chan laluma ni ma kegun wajibati ka do telima ni dusuma ni bela jele bana na nyi siraba kile mina kaba ni ya nyi nwa nofe haraba wajibati ikala ni Kenya na gnye duguti jeble sabula bebi girika dugu chamanje ni mimbi ta sugula mimbi ta barayorola mimbi ta lakalta nyini wajibati dugu bafle an wani zigira anga kenaka an bi boso boje wate ka do sira kilini mine i ka do karajo sigere na zira ya kaba ya nga dugu jeli na manye ka fa an labe na bara ngama minye masaba je no make atinye so madena mam tusuru ni bambulu koro ale de baraka andeme en ne flase ma bura charnedo boje wate fo ka kai ko nyama amba tomo ka wuluma kuna foni kumbaba kumaba onyini ko dalla me bot loka kenyere ye arajo so bifo Mali yoro ni arajo be ka anga kuna fonita ina fa arajo nyamana mujan anga fulbe ka nyeshi lame babe ma mamtu ni ya muradi amange sebonga 600 Jeka pip kaka firfon la kodo karamo ko badora nam ni ya me koroboro kana ko ekoi ko koro kangata yerma koi sirakantama mbala tuko bedi wajibati yana nganga siraka be sebavura tambolo sebavura menuka mako inter de Bamako mi mbaraka munumunu ani mi mbaraka nyefo ma mi nyaye anaya seba atwa de ko yoroso sebavura santa ani konondo boli kuna funi dili aboluko shie bashigi ani bishigi ni konondo wajibati ikado ni kuna funi kodo uye dokala ako kabini san 2012 dimi bade dona malila kabini san 2012 vamba de sigira senga kabini san 2012 anyini na ka Mali kla ka Mali dafri wajibati nga sei anabo ma chamanda kwa mabe wajibati sabula dabo ngamadu mi nye jamana denjugu ye ikado katafiro luka ku deme wajibati kado ka Mali ka beze ngonia ninga javamba ta ka jamana nyira segere ni mbele jele maraba jugu ani dorogu firilaw ani warnyini na chajugu wajibati minu ngelembe ku dili anga jamana kono ka ke bafa ni kliche wajibati ni kele mafori ni kidal ko ere de kuma mafo ka ba wajibati ni kidal ere de mamine akika do anga jamana kembe batemezrai kabini san 2012 dabo ngamadu ma falaw janvandu drogu fere la jugu minu ngoni mbalo ina fulu chajugu nyinene wajibati ujuba juye Europe jamana di ukale ka de do foka malikla foka Mali ka busu ninga warawara no kera mami wajibati ulu sogobi soro matu koloshi utefenvo maye wajibati sabula jamana yi ukaleme ka ke batemezrai ni ndabali kabini san 2015 wajibati ka don unana ye ka fo no ma fere wore tege sabulu ka kabu wajibati ikado balema jugu minu mbana no ye MLI wajibati ikado tambe de ulu defe jela wajibati ko nyere nu ana jubaju yande ko wajibati ngo makari kudu sebene kala ko mami nu nana wulika jobuluda dia ko ya benganzebe uko mima accord d'Alger wajibati ikado accord d'Alger yere mawo maba korodo walma ya kala ka laje ina do ko nye toka je badi wajibati ikado
ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra k'i dugu bɔ jabato tiɲɛ bɛ min sɛbɛnnikɛla ko nin akɔrɔdalijɛ in kɔni a dunama in kama kuma caman de nɛgɛkun tɛ malidenw na a burunɔbila sɛbɛn kɛra bɔ jabate k'a dɔn ulu y'a ye k'a fɔ ko don min fana tɛ ɲɛ u laban nana ni jahadikow ani wulikajɔ kura ye bɔ jabate k'a dɔn mali sɔrɔsiw k'u kana don kidal o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn sɛbɛnnikɛla ko o dabali de tigɛra dɛ fo kana se jahadiko in ma jahadiko in juguya kana ni Nations Unies ka to olu bila yɔrɔ la mali sɔrɔsiw se ka se yɔrɔ min na bɔ jabate k'a dɔn an ka jamana ɲɛmaa kuraw u ye hakilina min sɔrɔ bɔ jabate jɔnko a la a bɛ se ka gɛlɛya de a bɛ se ka mɛn nka mali ka nafa ani mali ka bɔ nɔgɔ la minisuma ma n'i sen bɔ mali kɔnɔ don o don bɔ jabate o don de i bɛna dɔn jɔnko a la ninnu kun ye dabalijugu ni fɛɛrɛjugu min tigɛ o t'a dabila dɛ an ka sigi o kɔni kan k'a fɔ ko in bɛ nɔgɔya wa o kuma t'a la bɔ jabate a b'a ni maa minnu jɛ bɔ jabate k'a dɔn ninnu ye maa jugu de ye bɔ jabate k'a dɔn maa terejugu don sabula olu bɛ nafolo min sɔrɔ dɔrɔgu tɛmɛni ni marifa ani hadamaden farikolo feere bɔ jabate k'a dɔn u bɛ nafa min sɔrɔ a la i k'a dɔn danda la bɔ jabate wa a bɛɛ lajɛlen jubaju ye faamaba setigibaw ye minnu bɛ Europe jamana na u bɛ se ko la bɔ jabate n'o tɛ sira dɔw bɛ yen sɔmingero la a bi waati jan bɔ sahara yɛrɛ de kɔni gɛnbɛ u tɛmɛsira lakika ye bɔ jabate k'a dɔn dugu minnu bɛ i n'a fɔ lere tɛlɛmisi tumbutu kidal ninnu siraw kalalen d'u bolo min kɔni bɛ se k'a to b'u ka janfa n'u ka feerejugu kɛ cogo min na bɔ jabate u mana dɔrɔgu bɔ yan u taa n'a ye Europe jamana na walima a bɛ bɔ o jamana na a bɛ tɛmɛ an ka nin sira in de fɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔ jabate k'a dɔn u y'an dɔrɔ u y'an dɔɲɔ bɔ jabate sabula kɔsɛn in na a nana d'u fɛ k'a fɔ mali armée b'u sɛbɛ la i m'a ye u ye janfa min labɛn tumbutu bato ka sin ka taa bi o ka tɛ maa gansan minnu tɛ sɔrɔdasi ye nin bɛɛ ye dabɔnkama de ye bɔ jabate n'u tora ka nin kɛ i k'a dɔn hadamaden jigila bɛ tigɛ maanifin bɛ nimisa bɔ jabate n'o kɛra a bɛ fɔ a y'a dabila sa a ye kɛlɛ in dabila yɛrɛ de an ka se ka kuma bɔ jabate nin bɛɛ ye dabɔnkama ye fo maliden k'a dɔn bɔ jabate nin ko in dabɔlen don a kama de ye i k'a dɔn an ka tigɛ ɲɔgɔn na walima an ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an hinɛ k'an yɛrɛ minɛ olu bɛ se k'u ka jagojugu n'u ka feerejugu kɛ cogo min an ka jamana k'a kɛ batɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko in ɲɛdɔnna o den ɲɛdɔnna jamana ɲɛmaaw fɛ akɔrɔdalijɛ bɔ jabate k'a dɔn k'a dakolondi k'a filenkolondi n'a ye maa min ja n'i bɛ tugu jamana den tɔw kɔ a fɔra a banna n'i ma tugu tɔw kɔ k'i kunkolo ti k'i dakolondi k'i filenkolondi bɔ jabate taama bɛ k'i kan jamana bɛ dilan nin cogo in de la diɲɛ jamanaba o jamanaba bɔ jabate n'i y'a ye a farala ɲɔgɔn kan ko a dilala maa jugu de b'i fa ka bɔ senkɔrɔ san 2012 bɔ jabate u ye nin janfan jugu min latigɛ ka wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsin an ka jamana ma a b'an kuma sera ala yɛrɛ de b'ara k'an dɛmɛ bɔ jabate maa sɔrɔla an fɛ minnu kɔni ye dabali jugu in dɔn minnu y'a kuma fɔ n'olu ko k'a tɛ dabila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲaada min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko MD ko mɔgɔ dɔ batungara min ye an ka jamana ye tiɲɛ a bɛ ka dɔn dɔɔni juma tɛmɛnen min ye an ka ministre n'o ye Ablaye Diop ye karamɔgɔ dɔ batungara ale kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ jamana ministre 3 wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ dɔ batungara ni ka taa bila Sadio Kamara ale ni Alhamdu Aka Iliani ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin ministre 4 k'u sigi min ye an ka jamana kɔnɔ ambassadeur minnu bɛ yan mɔgɔ dɔ b'a tugura janko ka se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye waati dɔ kuma sera a ko n'i ye minisuma lajɛ bi Nations Unies ale ka cidenw don karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'u kana basigi baara sabati Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla k'u nafolo dama kana bila bi la u nana kan min kan a ko in sera ka kɛ malidenw sago ye wa a ko abada karamɔgɔ dɔ b'a tugura nakuma y'u la sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw ye laɲini kɛ min ye Nations Unies yɛrɛ ka résolution 2690 o de ye minisuma ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ o baara mun bɛ sen na karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye minisuma e ko a ma dana juguya dɔ daminɛ de ye sabu n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Kidali jɔ kun tɛmɛnen min ye armée reconstituée olu tun bɛ kan min kɔnɔ minisuma ye baara min kɛ ko ma dogo maa la Ablaye Diop ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura minisuma ye min kɛ Mali gouvernement a ma bɛn a ma sini n'i y'a lajɛ min ye an ka armée minnu tun bɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura i b'a ye k'a fɔ tɔlulu dɔdɔlimani ka bɔ kan kɔnɔ kan min n'o ye Mali ka kan ye général Ablaye Soumare
ye karamɔgɔ de b'a tugura min ye Mali dugukolo kan Kidali marabolo kɔnɔna la ka taa an ka kɛlɛkɛcɛw labɔ ka taa n'o olu dagayɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛkɛcɛ minnu labɔra karamɔgɔ de b'a tugura minɛn minnu tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen t'u kɔfɛ min ye Bamanci Majugu ye n'o ye Sema n'a ɲɔgɔnna olu taara bɛɛ lajɛlen salo sɛbɛnnikɛla ko a ko MINUSMA y'a kɛ ka da kun jumɛn kama karamɔgɔ de b'a tugura dɔwɛrɛ tɛ janfa kɛnɛ ka da don ka Mali dimi ka Mali fanga dɔgɔya karamɔgɔ de b'a tugura ni ka tila ka Mali ɲɛmaci k'a bila kolankolon la min b'a to an cogoya bɛ se ka tiɲɛ cogo min na olu ka ka bɔ ka bɛn ni waati min ye o ka se ka bɔ a ma sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tugura ka fɛɛrɛ yera u ka janfa n'u ka dabalijugu yera sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min y'an ka ɲɛmaw ye an fɛɛrɛ ka bon karamɔgɔ de b'a tugura an lasɔminen don MINUSMA mana ko boloda a ko min y'o ko ye an y'o ɲɛdɔn k'o ban karamɔgɔ de b'a tugura sabu anw de y'u yamaruya ka na an ka jamana kɔnɔ olu tɛna se ka jamana dɔn ka tɛmɛ jamanadenw kan ni maa min ko karamɔgɔ de b'a tugura k'i bɛ min kɔni jamana in janfa karamɔgɔ de b'a tugura b'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ sɛgɛn Allahu akbar sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ye tɔɔrɔ min sɔrɔ bi karamɔgɔ de b'a tugura Mali ye ɲani min kɛ sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye MD ye dɛ a ko min yɛrɛ kɔni bɛ bi sa o de malidenw ka tigɛ di ɲɔgɔn ye karamɔgɔ de b'a tugura Mali janfa jugu min ye maliden jugu ye min ka se k'u gɛn ka bɔ jamana in kɔnɔ sa sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa kolo girinna la fo ka dama tɛmɛ min ye kɔfɛmaw ni sokɔnɔmaw ye karamɔgɔ de b'a tugura k'an m'an komi an m'an jami Mali ka to ni kolokala in na Mali ka to ni bajanbila in na karamɔgɔ de b'a tugura o ye dɔw ka nafa n'u ka hɛrɛw de ye o ye dɔw kuma dayɔrɔ sɔrɔlen karamɔgɔ de b'a tugura ko Mali tɛna to janfa la dɛ abada sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Diop ye a ko n'i y'a lajɛ san 1975 min ye CEDEAO sigira sen kan a ko Mali yɛrɛ de kɔni jɔyɔrɔ bonyara CEDEAO sigili la min ye général Moussa Traoré a ko ni Mali kun t'a dɔn CEDEAO kun tɛ sigi sen kan a ko n'a ye Mali jaabi anw de y'a sigi bi n'a y'an ja an b'a ci po wa karamɔgɔ de b'a tugura ni Mali y'i kɔ don a la k'a kɛra jɛrɛjɛkulu lankolon ye o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lamɛrikɛnkaw ye karamɔgɔ de b'a tugura n'u bɛ min kɛ ka Mali dɛmɛ Nations Unies n'a jɛɲɔgɔn n'u bɛ min kɛ ka Mali dɛmɛ karamɔgɔ de b'a tugura an sigin bɛ k'u makɔnɔ nka min ye Mali janfali ye ŋaniya n'u y'a bolo da karamɔgɔ de b'a tugura zena e k'o na ɲa Mali kɔnɔ de sabu a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn k'a dɔn min ye MINUSMA a ka janfa jugu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ M2 ale ka sɛbɛnni don ni maa min woloba ɲɛn'i ma i k'a ko ɲuman dɔn wajibi tɛ i ka bonyamasa i kɛ ka ɲɛsin a ma dɔ y'a ta wolo o ma ɲɛ o ma wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnfura bi ko ma u bila bɔli la san 29 sɛbɛnni wajibi tɛ o tɛ bila koyi wa a bolo ko siɲɛ 5,800 siɲɛ 14 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko Dawuda Sangare nin kunnafoni kura tɛ kɔrɔlen don wajibi tɛ a ko an bɛ don ni minɛ i ko bi i k'a dɔn jamana banna nafolotigi damanda walima minnu bɛ nafolo baara la wele bilalen d'u ma ka t'u ɲininka directeur général Wassa Transit Gawusu Sembara directeur général adjoint Kɛnɛ Transit Mulayi Tigana min ye gérant Sala Transit Mohamed Haidara u ka ca ani maa tɔw i k'a dɔn alamisa tɛmɛnen u welela ni ka t'u datugu wajibi tɛ sabula min gele do k'a fɔ sefa wari miliyari 20 bonyango o de ɲɛma tununnen do i k'a dɔn jamana sɔrɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in da k'a lajɛ maanifin kamana bi guwan i kamana bi guwan fo k'a fɔ k'a to ten pôle national économique financier wajibi tɛ i k'a dɔn ninnu welela ka t'u ɲininka sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ directeur général dangan wajibi tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ miliyari kasabi de kunna alamisa tɛmɛnen kɔni i k'a dɔn ɲininkali laban taara kɛ minɛni ye a ko ni maa minnu y'u tɔgɔ f'i ye wajibi tɛ i k'a dɔn minɛni min bolo dalen don ka ɲɛsin u ma sɔmin kelen don k'a fɔ jamana ka wagandeba majɛba de y'o sɔrɔ i k'a dɔn a n'a ka kiiritigɛlaw kɔni ɲɛna a kunba walima a ju ye nin ne ye jagokɛla ye e nana baara kɛ ne ye transitaire ne ye jagokɛla ye ne taara n ka minɛn d'i ma i k'a transite kɛ wajibi tɛ i y'a dɔn ni ne ma l'impôt sara ne bɛ l'impôt sara e de ye e b'a fɔ ne ka taa n ka l'impôt sara wa e b'a dɔn ni n ye l'impôt sara n m'a sara e b'o dɔn wajibi tɛ ko in a jubaju ye nin de ye i ka da la i ka kunnafoni faamu k'a dɔn nin de don wajibi tɛ i k'a dɔn u ye jagokɛla dɔw ka transite kɛ opérateur économique wɛrɛ ka transite kɛ wajibi tɛ olu ma l'impôt sara n'olu ma l'impôt sara walima l'impôt juru b'u la transitaire olu ye mun de kɛ sisan foyi nka a ɲɛ bi dɔn ni ninnu minɛna tan wajibi tɛ min ni min u bɛ min ni min nɔfɛ o ɲɛ tɛna dɔn gɛlɛyaba tɛ nin kun ye sɛbɛnni ye a ɲɛ min sɔrɔ ka bɔ indépendant kɔnɔ
Akabi walla. Le pouce. Bolongoni ngumba. Sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ ale ye sinali ye min ye basinali karamɔgɔ de batugura ko an ka taa EDMSA la karamɔgɔ de batugura min ye tosira tɔgɔ ka gwan halibi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye EDMSA ye karamɔgɔ de batugura n'i y'a jateminɛ Mali kuransoba don ale de kɔni bɛ kuran d'an ma an ka mago ɲɛnabɔ nka karamɔgɔ de batugura i b'a ye k'a fɔ a kɛn bɛ dusukasi dan ye dɛ min ye EDM ye dugu tɛ jɛ abada ka tile bi abada ni maanifin dusu tɛ tɔɔrɔ kalifa min bɛ an na kalifa in de kɔni bɛ ka tɔɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun bɛ ale kɔni ɲɛɲini ka ko la karamɔgɔ de batugura a y'a yira k'a fɔ mun de énergie sigi a sentigɛ kɔnɔ karamɔgɔ de batugura dɔwɛrɛ tɛ sonyali jugu sabu min ye énergie ye karamɔgɔ de batugura a kɛn bɛ jɔnforoni ye bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'i ka muruni ta ne kana dɔɔni fɔri ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye baarakɛlaw yɛrɛ lajɛ maa caman de bɛ énergie SK kɔnɔna la karamɔgɔ de batugura maa minnu bɛ yen n'u tɛ courant sara lakika la min ye courant u b'a jeni nka saraliko kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye maliden maa caman wɛrɛ lajɛ dɔw de kɔni bɛ u kɛn bɛ ka courant suɲɛ ŋanamu la ni énergie SA ale baarakɛla dɔ ka janfa jugu ye karamɔgɔ de batugura ni ka musaka giriman dɔ ta ka d'olu ma o tuma olu b'o bila jufa kɔnɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ olu mago t'a tɔ la a ko fɛnɛ bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ ka cakɛrɛw la karamɔgɔ de batugura maa minnu fana kan ka nafolo bɔ o fana ntanya bɛɛ min kɔni miliyari kasabi de dasilen bɛ caman na karamɔgɔ de batugura kunna bɛ ka jeni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko min ye énergie SA ye u bɛ courant min bɔ tile kɔnɔna la karamɔgɔ de batugura ani client minnu sigilen bɛ k'u makɔnɔ a k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na min ye courant bɔta o de ka dɔgɔn courant min kan ka di client ma a ko wajibi kɔni courant bɛ tigɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali kan ka dɔnse wɛrɛ de ta min ye énergie SA ko ye karamɔgɔ de batugura karamɔgɔ de batugura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni damadamaw lajɛ bi ni ne kɛmɛ ka Mali énergie SA sigi a sentigɛ kɔnɔ a ko min kɔni bana n'ale dɔnna karamɔgɔ de batugura furakɛli bɛ nɔgɔya a ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɛmɛ ka ntura ta biɲɛ ma karamɔgɔ de batugura b'a ye k'a fɔ kolokola ko minnu bɛ yen karamɔgɔ de batugura min ye wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma a ko Mali ala kɛmɛ k'an sɔn ba fila la a ko min ye barajiw ye olu de kan ka caya ni k'olu korogirinya karamɔgɔ de batugura ni ka courant bɔta caya k'a di malidenw ma ko n'i ye Mali lajɛ ni baara kɛra kɛcogo la abada courant man ka tigɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye an ka tile fɛnɛ lajɛ karamɔgɔ de batugura o fɛnɛ ye ala ka fufalaki dimɔ ye a ko an kan k'o nafa bɔ a ko an kɛmɛ k'an sigi k'o lajɛ karamɔgɔ de batugura baarakɛbaliya la ni ka tile tatɔla lajɛ a ko tile in n'an y'a minɛ k'a kɛ courant ye karamɔgɔ de batugura an bɛ Mali bɛɛ lajɛlen sɔn ka tila k'an dafɛ jamana tɔw sɔn a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye énergie SA ye gɛlɛya mun bɛ bi e k'o tɛ ɲɛma ko gɛlɛya ko ye karamɔgɔ de batugura min ye ladiriya karamɔgɔ de batugura jamana kanu i b'a ye k'a fɔ ko de kɛmɛ ka malidenw jɛ n'an dun m'an ka bana furakɛ bana yɛrɛ la a ko abada an bɛ to an nɔ na sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔ bɛ taa dɔ bɛ na karamɔgɔ de batugura tabatɔ taara ka to da min na nabatɔ bɛ na ta o dakɔrɔ kelen na an bɛ dimo kɔrɔ karamɔgɔ de batugura ni ka funfun wuli o nɔfɛ o bɛ taa dɔwɛrɛ bɛ na karamɔgɔ de batugura an b'an to nafo diɲɛ bɛ wuli ka Mali to ni kolokala la karamɔgɔ de batugura min kɔni énergie SA ye o tuma ni yɛlɛma ma don kow la Mali kɔni a tɛna ku jamana tɔw la dɛ ni tɔw bɛ ka so san karamɔgɔ de batugura k'an bɛ ka so ku tɛrɛmɛ o tuma min kɔni fadenya ye karamɔgɔ de batugura keleya ko de waati sera ten sa ji b'an bolo karamɔgɔ de batugura min kɔni cɛdenw bi yan min ye ingénieur bi yan dɔnnibaw bi yan nka an dɛsɛ bɛ ka ko kɛ mun de la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pouce kɔnɔ u ka bi bɔli Jabate foroba baarakɛyɔrɔbaw bɛ yen i k'a dɔn maaw kɛn bɛ ka congélateur belebeleba 3-4 u bɛ t'o brancher u bɛ baara kɛ yɔrɔ min ji ni meere ni lenburuji ni boisson Jabate glace o bɛ dilan o la facture tɛ sara u b'o feere an b'o kalama taa suguba kɔnɔ Jabate i b'a sɔrɔ compteur 140 bɛ wo dɔ kɔnɔ o ye dɛ énergie t'o kalama courant bɛ jeni Jabate k'a dɔn dafɛ quartier courant talen don kin a bɛ kilomètre 3 bɔ compteur bɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ taa mɛnɛ yɔrɔ dɔ la a kalazulen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la n'i yɛrɛ y'a nɛgɛ a juru ye i ja bɛ tigɛ i b'a dɔn ko nin su mais voilà le problème au Mali là a dɔnnen don c'est simple wallahi a dɔnnen don u k'a furakɛ joona ingénieur en fait des trucs comme ça c'est des petits problèmes c'est des trucs techniques simples ni cadre énergie ka kalo kelen da kalo 2 ta ka agent bila bitigo bitigi bɛɛ suguba kɔnɔ kiosque bɛ yen a bɛɛ compteur kelen ni min ma régulariser ko régulariser ka compteur sigi o ɲɛ ma sɔrɔ jurujan minnu bɛ yen fɛ u ka courant tigɛ ka bɔ yen ka taa n'o quartier la ka bɛɛ ka compteur sigi a jate tɛ dɔn service da minnu b'an fɛ yan Jabate u k'a compter
a bɛ dɔn yɔrɔnin kelen directeur walima ministre i kan ka maa de sugandi ni baara jiginna sabula paresse min b'a anw ka foroba baarakɛ la c'est tout o don dɛ ni baara jiginna aw maa fila ka baara a bɛ sara nin na kalo a bɛ yala bureau ni bureau a b'a bɛɛ courant faga ka climatiseur faga pewu frigo k'u débrancher yalo y a un problème ka climatiseur to marché la bureau kɔnɔ yalo o courant wari bɛ sɔrɔ dɔ ti bɔ a la dɔ bɛ bɔ a la Bodi Bate ne bɛ n pan n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Bodi Bate sɛbɛnfura in gana don sabula n y'a f'i ye nin y'a boloko siɲɛ 5000 800 ani 14 i gɛrɛ kise nin y'a ka sɛbɛn ye lɔkɔliden minnu bɛ sanfɛ kalanso la a 17 Bodi Bate u ka kalan banna fo ka taa fɔ diɲɛ wulila hali n'u bɛ kalan kɛ a tɛna kɛ kalanso in kɔni ye n'o ye campus Badalabugu a tɛ kɛ yen ye bilen u na taa yɔrɔ wɛrɛ sabula u ka sɛbɛnfura k'a fara k'a d'u ma u tɛ kalan kɛ tuguni min ye Badalabugu i k'a dɔn sanfɛ kalanso in na Centre national des œuvres universitaires Senu Bodi Bate i k'a dɔn olu ka hakilina don maa 17 sɔmi nana kɛ maa 49 min ni polisiw girinna ka don i k'a dɔn campus la Badalabugu ka taa sɛgɛsɛgɛli ni lawuli kɛ Bodi Bate yan ka di yen ye marifa muru bese jele i k'a dɔn dola Bodi Bate i k'a dɔn u taara sɔrɔ nin jamande de maralen bɛ a wa denmisɛnw bolo i k'a dɔn sanfɛ kalanso in na k'a sababu kɛ Bodi Bate i k'a dɔn wuli ka jɔ cɛjugu dɔw bɛ wuli lɔkɔlidenw yɛrɛ dama mana bila ɲɔgɔn na don o don a jolibɔ tɛ kɛ foyi ye ni u ka ban Bodi Bate i k'a dɔn minnu kɔni sɔrɔla k'a fɔ min ye maramafɛn cɛjugu yera minnu bolo Bodi Bate 17 kɔni o sugandira k'olu gɛn ka bɔ lɔkɔli la yanni diɲɛ wuli cɛ campus ko kuma kɔni da la hali n'u bɛ kalan kɛ u na taa kɛ privé la sa Bodi Bate k'a dɔn olu gɛnna sɔngɛrɛw ma bɛngɛrɛw kan Bodi Bate sabula u bɛna min na o tɛ lɔkɔliden ka baara ye Bodi Bate k'a dɔn marifa tasuma bɛ bɔ min da fɛ marifa jele Bodi Bate o tɛ lɔkɔliden ka ayiwa maramafɛn ye lɔkɔliden kɔni min ka kan o ye kaye ni biki Bodi Bate a ko maa 49 olu de minɛna i k'a dɔn polisiw ye taali min kɛ ka lariweli kɛ Bodi Bate i k'a dɔn a kɛra sɛbɛn kalo tile 25 tɛmɛnen ko in gɛlɛyara fo ka fɔ k'a to ten a bɛ kɛ sababu ye lɔkɔlidenw yɛrɛ u ka ɲɔgɔn jogi ni ɲɔgɔn fa caman ka bɔ a la Bodi Bate sabula min ye nin ko in ye nin de kun kan ka kɛ a bɛ waati jan bɔ nka ko tɔ bɛ kɔfɛ dɛ Bodi Bate k'a dɔn a 49 caman kɔni minɛna ka t'o datugu Bamakɔ kura kasobonba la sɛbɛnnikɛla ko ka wulomali kɛ 17 in kɔni u y'olu kɔni gɛn yanni diɲɛ wuli cɛ olu tɛna école kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la le témoin naam sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ n'o ye i Keyita ye Keyita y'a yira k'a fɔ min kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ belebeleba ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko ala de kɔni nana n'a ka na ye an kisir'o ma sabu o tun bolo dalen bɛ juma tɛmɛnen kalo tile 13 sɛbɛnnikɛla ko kuma in tɛ dɔwɛrɛ a bɔra semasi maaw yɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni k'a yira k'a fɔ olu bɛ wele bila u ka tɔndenw ma maa minnu n'olu bɛɛ hakilina kelen don ka bɔ ni ka taama taama ye ŋaniya yira taama ye o tuma k'u tɛ wɔyɔ kɛ u tɛ kɛlɛ fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min b'u kun n'u kan cɛ k'u bɛ bɔ k'o fɔ diɲɛma ye u ti dɔwɛrɛ o de ye jamana ɲɛmaaw bɔra ka kuma min fɔ k'a yira k'a fɔ ko kalafili kɔni karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko waati min sɔn ka fara kan dɛ sɛbɛnnikɛla k'o de ma bɛn semasi maaw ma sɛbɛnnikɛla ko o tuma min kɔni waati ye n'o sera n'o ye février kalo ye san 2024 karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu kɔni y'a kanu sa min ye kolonɛli Asimi Goyita ye o n'a ka fanga kɔni olu kɔni tɛ n'o yamaruya bilen min kɔni ye fanga sibili ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko ka sigi jamana kunna sɛbɛnnikɛla k'u y'a fɔ ka da dalu jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye au conseil islamique du Mali Mali silamɛtɔn ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Ousmane Madani Cherifu Aidara ale n'a jɛɲɔgɔn wulila ni ka taa Mamu Diko fɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka taa lakuma ɲɔgɔnya an ye kuma dɔ mɛn karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ an ka jamana ɲɛ sigi ka fɔ jamana ye min ye silamɛw ka tɔnba min ye Mamu Diko ye tɔnba ɲɛmakɔrɔ yɛrɛ ye an bɛ don min na ko bi min ye président d'honneur ye o tan bɛ ka d'a ma fɛn o fɛn bɛ fɔ au conseil la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a b'a bɛɛ lajɛlen kalama sɛbɛnnikɛla ko Cheikh Ousmane Madani Cherifu Aidara a n'a jɛɲɔgɔn u sigilen u ni Mamu Diko u y'a ɲininka kuma min bɛ sen na k'a b'a kalama wa a na kɛ ni Diko y'a yira k'a fɔ k'a t'a kalama k'a ma sara la ni dun ye sema in lajɛ ale de ka tɔn don mun na min ye sema tɔndenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u bɛ bɔ ni k'u dafa mugujalan na k'a sɔrɔ a ɲiginjugu t'u da kɔnɔ maa min y'u yamaruya k'u don tɔn na o tuma ka baara kɛ o tigi kɔfɛ ko fana bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Imam Mamu Diko ye tuma min na a y'a fɔ Ousmane Madani Cherifu Aidara n'a ka délégation ye k'a t'a kalama u y'a ɲini a fɛ
o kuma n'i t'a kalama an nana i ladɔnniya an b'a ɲini fɛ sa jamana in bɛ dabolo min na bi a mago tɛ ɲagaɲaga la a mago tɛ taama la karamɔgɔ daba tuma min ye Imam Mamudu Diko ye an y'a ɲini fɛ k'a dabila sɛbɛnnikɛla ko Diko ko n'aw ka nakun y'o ye karamɔgɔ daba tuma ka na ne ladɔnniya nin ko in na o kuma ne fana na wele bila an ka denmisɛnw ma u ye ŋaniya mun siri sen kan u k'a dabila sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye taama in n'a tun bɔra a ko jirajakulu wɛrɛ tun bɛ yen karamɔgɔ daba tuma olu kɔni fana tun kɛmɛ ka ŋaniya belebele sigi sen kan n'o ye CDM ye ni dun y'o lajɛ olu ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma sɛbɛnnikɛla ko a ko malikɛ fila dangan kelen karamɔgɔ daba tuma dɔ b'a bila dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin tɔni filaw ye n'u nin ka jamaw tun bɔra ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance karamɔgɔ daba tuma Ala man kisi la fɛn tunni bɛɛ lajɛlen kun tɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ko Conseil islamique du Mali ale ɲɛma n'o ye Cheikh Ousmane Madani Chérif Aïdara ale kɔni ye jisumani kɛ nin ko in na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabali ni ka to bɛrɛ la k'a da ka an ka sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ min na karamɔgɔ daba tuma an kana ko kɛ ko min b'u fari fa nka min ye semasi maaw ye k'u ye taama dabila nka u ka ŋaniya karamɔgɔ daba tuma ko b'a nɔ na dɛ o bɛɛ ka ɲi ko ni février kalo sera karamɔgɔ daba tuma ni ka taa ni fanga ye an kunna o tuma k'olu ka fanga tɛ bilen o tuma ko k'o fɔ diɲɛmaa ye ko ni ko nata minnu bɛ waati na nataw la k'u n'o fana boloda k'o ɲɛsin diɲɛmaa ma kunnafoni filɛ an ye min bɔ le témoin kɔnɔ i Keyita ale ka sɛbɛnni don taama yɛrɛ dabilali Wajabate k'a dɔn o ye jamanaden ɲumanya ye ni mɔɔw kumana ɲɔgɔn fɛ hɔrɔnw u bɛ ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn ka kangari hali karisa kana nin kɛ a man ɲi awa e ko ten t'a kɛ o ye hɔrɔnya dɔ ye Mali taabolo ye an ka Tezara premier min o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tuma n bala cogo bɛ di Wajabate bi bɔni sɛbɛn min n'u kama l'indicateur de renouveau min ye Adama Jabate kɛlɛ jula sango ye nin y'a ka fasiri ye Wajabate k'a dɔn Burama Sisɔgɔ Kati Kɔkɔ plateau Wajabate k'a dɔn k'a bɔnɛ ani na kalo 3 ye nin ye Wajabate faali cogo in kɔni ye hadamaden gan i kamana na Wajabate sabula nin kamalen ni diɲɛ ka d'a ye a ka di diɲɛ ye Wajabate i k'a dɔn Burama Sisɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a wele de ko John Wajabate tɛmɛnen kɔfɛ min ye Adamba Konare i k'a dɔn an ka jamanakuntigi kɔrɔ furumuso i k'a dɔn o burandu sabula min ye Adamba Konare o yɛrɛ Kati Kɔkɔ plateau ka ye Wajabate k'a dɔn a walise Mambi Sidibe o kɔfɛla la sɛbɛnnikɛla ko maanifin kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten nka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛlen don sɔmin kɛlen don k'a fɔ muso sɔrɔsi jalatigi dɔ bɛ yen o ni muso wɛrɛ bɛɛ Wajabate sɔminko nin kɛlen don olu de la k'a fɔ olu na kɛ kamalen ni a faba ye Wajabate n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye tribunal civil de Kati olu ye mandat de dépôt kɛ ko in yɛrɛ kɛra kɛcogo jumɛn in na a ko juin kalo tile 29 min ye salifana tile ni waati ye Kati Kɔkɔ plateau Burama Sisɔgɔ John i k'a dɔn Adamba Konare olu burandu sabula Konarekaw i k'a dɔn olu burandu a sɔrɔla a ka mobili katikati dɔ kɔnɔ lycée Mambi Sidibe kɔfɛ Wajabate k'a dɔn zone de recasement min kɔni ye kamalen ye marifa kisɛ fila de taara sɔrɔ kunkolo zɛmɛ na ka bɔnani na sɛbɛnnikɛla ko kabini ko in kɔni dɔnna min ye enquête bolo ye n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye i k'a dɔn bolo 6 de nana kɛnɛ in kan dɔw bɛ yen olu bɛ jateminɛ kɛ olu ye subaw ye kisɛ min donna na marifa jumɛn y'a ci bolonɔ jumɛn in bɛɛ Wajabate i k'a dɔn u k'olu ma a bɔ police technique et scientifique PTS Wajabate k'a dɔn olu sina ka na yɔrɔ in na ka yɔrɔ fa bɛɛ minɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka jateminɛ kɛtaw kɛ an'u kan ka fɛn minnu lajɛ olu y'o bɛɛ kɛ Wajabate k'a dɔn commissariat de police Kati Kuluba olu fana nana gendarmerie ka olu fana nana ka bɔ Bamakɔ ani Kati gendarmerie ninnu bɛɛ lajɛlen nan'u n'u don sɛgɛsɛgɛli in na a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min kalo 3 kɔfɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu bɛɛ lajɛlen nana tamasiyɛn kelen de ye a bɛɛ taara bɛɛ fɛn kelen ma Wajabate o kuma o fɛn kelen ye i k'a dɔn a ɲɛ kan ka ɲini nka min don muso dɔ don i k'a dɔn jalatigi don sɔrɔdasi muso don jalatigiba Wajabate i k'a dɔn ayiwa nin bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di fo ka taa fɔ a ko in min ne ka jɔ muso in na jalatigiw dun i k'a dɔn minɛ man di saratigiw fɛ fo a ka bɔ a da fɛ u ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi ɲɛmaso min ye tribunal militaire ye Wajabate k'a dɔn olu ka se ka yamaruya di kɛ min kɔni ye muso in ye a bɛ wele cogo min ka taa ɲininka dalakan na
sɛbɛnnikɛla ko Buwajabate k'a dɔn ko laban nana walawala kamalen jɔnni fa don Buwajabate i b'a ye k'a fɔ mototigi dɔ jakartatigi dɔ ani mobili jɛmantigi dɔ o fana ye katikati ye Buwajabate k'a dɔn olu yera yɔrɔ in na i k'a dɔn a nɔgɔnin fɛ sɛbɛnnikɛla ko muso min ni ayiwa mobili min yera katikati jɛman i k'a dɔn sɔrɔsi muso ye jalatigi in de tun b'o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa mobili in yɛrɛ dɔw ko k'o ye Burama Sisoko fana ka mobili ye min kɔni muso in ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ Buwajabate k'a dɔn ayiwa kuma caman b'a la sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ kuma caman b'a la muso in dun ye jalatigi ye a jɔnya muso wɛrɛ fana bɛɛ o fana ye ayiwa jalatigi ye muso min kɔni ni jalaki bɛ ni ka taa suuro kan o ni jɔn bɛ ɲɔgɔn dɔn bila ko tɛ kabini école inter arme kulukɔrɔ kabini u sifin Buwajabate k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko caman bana mininen don o ko in kɔni bɛ nin danga in na Buwajabate hali bi n'a ka bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni a kun da ala kɔni a b'i ni ka jɛn nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la le malien maliden sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye karamɔgɔ da batugura min ye Diripa ye i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmaayaso u bɔra ni ka kuma dɔ jɛya sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni kuma dɔ tɛmɛna réseaux sociaux kan karamɔgɔ da batugura u bɛ tali kɛ min kan o de hélicoptère n'o ye armée ka pankuru dɔ ye o kuma ko taara jigin min ye jigintogo jugu la stade Amari Ndaw la Segu sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in a fɔra ni ka bɔgɔra dɔn mun ni mun de bɛ nin ko in na n'a dun ma k'a fɔ réseaux sociaux kuma karamɔgɔ da batugura kuma dɔ la i tɛ kalamani turu dɔw kan a ko min kɔni Diripa ɲɛmaaw ye u bɔra ni ka tiɲɛ fɔ malidenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min fɔra i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i fɛla fɔ a ko la Diripa ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ hélicoptère mun jiginna Amari Ndaw la karamɔgɔ da batugura ko bɛɛ lajɛlen ka taa mago la ko baasi foyi kun t'a la a bi jigin don min na karamɔgɔ da batugura problème technique tɛ yen gɛlɛya tɛ yen o tuma min kɔni pankuru in a ka baara ye min ye dugu ma jɛ ka ban ale de bɛ munumunu bolo da sanfɛla la jango ka se ka sigida la kɔlɔsi min ye juguw ye karamɔgɔ da batugura u mana kɛ dugu la dibidibi la fan o fan kɔnɔna la ni ka se k'o bugunatigɛ dɔn a ko min ye pankuru in ye a ka baara filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko pankuru in a bɛ jigin stade kɔnɔ don min na karamɔgɔ da batugura min y'a bolibaa yɛrɛ de y'a kanu ni ka pankuru in najigi ye n'o tɛ k'a fɔ de ko panne technique don wa ko bɛɛ lajɛlen ka t'i mago la ko pa faga kun t'a la Diripa ko karamɔgɔ da batugura min kɔni an k'an yɛrɛ kɔlɔsi min ye kuma fɔba juguw ye sabu n'an bɛ gɛrɛ kɔnɔ karamɔgɔ da batugura a man di dɔw ye Mali ka bɔ nin na a ka di dɔw ye o tuma min ye Mali ye karamɔgɔ da batugura a tɔ de ka coron ka taa fɛ fasoden ɲumanw bɛ yen fasoden juguw bɛ yen karamɔgɔ da batugura min ye jamana ye a ka san sɔrɔ juguw kan o man di dɔw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Diripa ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ sariya dɔw tanbɛ karamɔgɔ da batugura min kɔni ye Mali ye ni maa min kɔni ma ɲɛ i ka réseau la kuma kɔ walima i ka radio la kuma kɔ ka caya karamɔgɔ da batugura i ka dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin an ka faama ma o de ka ɲi nka min ye faama ye k'a buruja karamɔgɔ da batugura ka nkalon da la k'a lafo karamɔgɔ da batugura k'u min kɔni ye k'u jɔse karamɔgɔ da batugura ni k'o kɛ nkalon ye ni k'u ka hakilinaw kɛ nkalon ye ni k'u kɛ bingalikɛla ye ko cɛ o cɛ bɛ yen n'i tɛgɛ taara ka da kɛ e bɛ kɛ ka maa tɔw la i ta fila ni tila o kuma k'a fɔ bɛɛ ye dɛ n'i tɛ se ka ɲuman fɔ armée kan i daminɛ n'i y'a dɔn i tɛ se ka ɲuman fɔ i daminɛ k'i sigi i k'a lajɛ nka k'i da waga ko kuma ka di i ye kolokalakan karamɔgɔ da batugura Mali dɛsɛra fanga tɛ Mali la min ye minɛ t'an bolo karamɔgɔ da batugura ni ka juguya ta k'an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ n'i minɛna i kun bɛ ci o tɛ ka bila i yɛrɛ la maaw bɛ yen dɛ u camanba a bɛ fɔ o de ma ko fasoden juguya non a dɔw ɲɛna kunnafoni dɔn walima teliya haraba k'o yɛrɛ kɛ ten voilà non c'est pas possible nin de ye tiɲɛ ye voilà ka fɔ o tɛ tiɲɛ ye ne de ta ye tiɲɛ ye i tɛ wari sɔrɔ a la i tɛ sanu sɔrɔ fo tu t'exposes non c'est pas la peine a tɛ bɛn bilen dɛ n'i tɛ se ka ɲuman fɔ i da de sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ da batugura min ye wulikajɔ ye ko kɔni min ye Aki ye i b'a ye k'a fɔ o kɛn bɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ olu ni Aki ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ da batugura janko kunnafoni baara ye fɛn belebeleba don a ka se ka k'a kɛcogo lakika la réseaux sociaux ni radio ni télévision karamɔgɔ da batugura waati dɔ kuma sera ni jamana bɛ gɛrɛ la jamanadenw yɛrɛ de kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma jamana kɛlɛkɛcɛw ni k'u galabu ja kɛlɛ kɔnɔna la min ye jamanadenw ye n'an kɛra burujaba ye n'an kɛra kunnafoni jugu diba ye maa minnu bɛ kɛlɛdaga kɔnɔna la fɛn o fɛn bɛ ka kɛ u fari bɛ fa u tulo b'a bɛɛ la u ɲɛ b'a bɛɛ la jugu bɛ se sɔrɔ an kan Ala m'an kisi yarabi kunnafoni filanin an ye min bɔ le malien kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan an bɛ bita bila yan waati dafa